Foli ani tanoni wati na ambi ake kanyeshi Horonya TV lajeba jekuluche ani musu dimse ani mabakoro brajile mo mali kono ani mali koka o munube kafoka au ye Horonya jabrani swanti kake au ka kuna funanyini yoroni dine jadmo fle yoroye ambi au fu dandi fulila ni wati na ka fule kerengere ko kura kanyeshi kirauni na binyimo cheta bama sedna shakmar sudu klubali faruku do nyema bi dukmakulu sanvem bilbele meni aka keta naka fota bradile misal nyuma ye ambi anaka deme bradile foni wati na ka ubradile kunmandon ko ubeka ubismillah anga bi tratado bomanaga kuna foni kenekam Anglina silamaya kalo worona ni uye arajaba makone ali klitan ani konontona samba kle kemena ni binani fla kraka hijra sanjachila uklen fana bena Fevrier kalo kle fla masamba flani samgon kle nyala sonanga bi kuna funu kuma bobna kuma ikmadin islamya kuna kuna funu kan katase jamana yere kuna na kuna funu do be hakaja jamana ko kan kuna funu chama fana be kafran brajile kam ayo bismillah ko kura o kuna funu nu kene kan sona amina minota aw ye kelengele ZIARA BAOUMOU KONE 1442-2021 ala sona ni abaro nu brajile duna kabine janvier kalo kile kononton sambafla ani samgani kile bamako dugukolo sanfeyam ni ikmadin islamia section wulu vla brajile ka kabrudun sanya uyefo katase juldi batmelum ko fe islamia duba kono bako jikroni herema kono nerekoro katase sabalbugo yere ale kabrudun kuru kera brajile sanya linko fe ka ke pasi ala sona Jumado janvier kalo kile mugwa ani kononton wajulu kene wulile nkofe sibiri janvier kalo kile bisaba ZIARA kurane kalambaro temele nkofe alasuna karido janvier kalo kile bisaba ani kile bo kele nkofe sabalbugo ale kabrudu na katadu kulugele ndu musukoroba sanome ni islame furu bera jile sa alasuna kari wulada fesa mini obena islamea ale kalo worona kile tan ani wulu vla masan bakele kemena ni binani flakra ka hijra sanjachila ZIARA baro brajile nana kunche bako jikoroni herema kono manguru tula faruku yereka misiri bilebele inkono ni kadu dili bom kone ani basidu kulubali tokomo ma ukofe kirawni na benyumo chenta ba bilebele ale yere fana ka suroka du labon ke ka bara nunu brajile kunche ala sonna bilebele kelen kofe ka kene soro misiri bakono sa femye anga mabacha ma tume kene inkam sani kadudu chesa dakunya fladira ulu brajile ma ukasi ukani soja fulini uka bunya masiki fulu ke ujumas na yogoni bokar tangra katase fusini keta fana ma ulu fana tumiga ka ujauta anga ka anyama da ujumas na yogo alika walwal dawfe Chugwa mina kasega dansigi ani ka BAOUMOU KONE ka ZIARA san bafla ani mugwa ani kele san bakele keme nani ani binani ani fla baraw bela jelen dalakuro silameu koni signa ka nya soro faruku ka misiri bako nala nege kanyanta ani woro watiu sabalbugu kabrudo sigi kofe dimashi janvier kalo kile bisaba ani kele omi bena silame san kalo woro na kile tan ani wolonvla uma bara kunche barawla kado chama ulu koni dira BAOUMOU tamau ani basiru tamau ma ani ka duo kulu gelen ka ulu kala ani ka hami gelen ka ulu yira daliba mala ina fo sogomada kera cogo mina sabalbugu ale kabrudo bako nala silameu fene koni bora kosebe fanta ani nani befe kasega na wele jabi maraba chama tumekene kan kafara dugutigiu ani donibaw chama kan nege kanyanta ani wolonvla sanga bisaba nyogona bunyonko BAOUMOU de ani basiru ka ngania nyuma silamia dine yele ani awaraba ikmadin islamia guide spirituel elha Sheikh Mar Seydou Kulibali alaka kabako aka dine konnala aduna misiri bako nala faroko bismilalen kofe dine nyema minu tumi kenekan kafara ikmadin islamia jedeun kan oluye faroko bismillah ni kuma kan sanumau ani blasralikaw ani laidu kura oluyi ame kuma damne ni Allah Taala toko barka mai kasoroka wali mandon foli ani badia foli ani islamia foli o chimi donanda kana sere anga lasi anga karamugo bama karamugo mi ni Allah Taala ya dama ka fo akadine korota dunia fantan nani bela jalena karamugo mi
n'i y'a ka laɲini mɛn n'i ye hakilima ye i b'i da i tɛ sunɔgɔ ka d'a kan a ka jamiya ne b'a fɔ don o don mɔgɔ o mɔgɔ n'a janfara arabukan kalanni na ka n'a ye karamɔgɔ ye nin tɔgɔda cogo min na a b'i kamana gan n'i taara so fana i b'i da k'i miiri cogo la i tɛ dan sɔrɔ jamiya in tɔgɔ la jamiya ka ca Mali la mais ale ta in tɔgɔ da cogo ni jamiya caman tɔgɔ tɛ kelen ye dɛ ka d'a kan jamiya tɔgɔ dara da cogo min na i bɛ jamiyatigi ka laɲini a kɔnɔ yɔrɔnin kelen n mɛnna arabu jamana kan n ye arabukan kalan n ye san min kɛ arabu jamana kan a ka ca san 20 ye ne nana karamɔgɔ ka arabukan sigi cogo ye k'a ka diinɛ a ka jamiya tɔgɔ lajɛ jamiya tɔgɔ n'i tɛ arabukan faamu dɔrɔn i b'a a kɛ ko wɛrɛ i yɛrɛ bolo ka sɔrɔ o tɛ puisque o ye mun ye n'a fɔra ikmal din mɔgɔ min tɛ arabukan dɔn walima ye arabukan kalan ma janfa a kɔnɔ a b'i jaabi kɔrɔ k'a fɔ ko diinɛ dafalen don ko karamɔgɔ bɛ fɛ ka na mun dafa tugun n'i y'a jateminɛ ten dɔrɔn i b'a dɔn ko non jateminɛ min filɛ nin tigi bolo a tɛ arabukan de dɔn mɔgɔ min bɛ arabukan dɔn n'a y'a ye mɛn dɔrɔn a b'a dɔn k'a fɔ ikmal din alakira sallallahu alaihi wasallam a y'i kɔ don diinɛ la k'a to a ka sahaba ɲumanw bolo cogo min u b'a kɛ k'a dafa waati n'a janya kama diinɛ jɛngɛra ka taa minɛn kɔnɔ min t'a minɛ ye karamɔgɔ ka laɲini ye mun ye ale ka wulikajɔ bɛ na kɛ de ye mun kosɔn ka diinɛ bila a minɛn kɔnɔ i n'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a ye diinɛ to minɛn min kɔnɔ cogo min k'i kɔ don a la karamɔgɔ min n'o bɛ nin tɔgɔ fasugu fara ɲɔgɔn kan bi Mali kɔnɔ a karamɔgɔ m'a fɔ a tɛ yen ne ɲɛ t'a la BAOUMOU KONE ani Ba Seydou Kulibali tɔgɔma fɛn fɛn tun bɛ kɛnɛ kan ani minnu yɛrɛ ma kɛnɛ sɔrɔ ni u ka cidenw fana tun bɛ kɛnɛ kan olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye cadeau kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la malo bɔrɛ ani a nasɔngɔ o dalen a kan san tɔw la cadeau gɛrɛw bɛ di nka bɛɛ lajɛlen bi a kalama k'a fɔ ɲinan san kɛra san ye min gɛlɛyara o fɛn min ka gɛlɛ buna adamaden ma o ye darɔ dumuni ye o de kama Hikmadini Islamiya jɛdenw u ye nin ŋaniya ɲumanbaw ta Faruku a ka dɛmɛw o kɔfɛ musoba minnu fana bɛ yen ni olu b'a la ka BAOUMOU kaburu sanuya don o don Sabalibugu ale kaburu don ba kɔnɔna la Bamam Dumiya ani a tɔw olu fana ye tableau sɔrɔ ka bɔ Faruku yɔrɔ la bonyamasegin don ani waliɲuman dɔn ka ɲɛsin ni musokɔrɔba ninnu ma tableau min kɔnɔna la u yɛrɛ kelen kelenna jaw Faruku ja ani BAOUMOU KONE ja i bi o ye o kɔfɛ Hikmadini Islamiya bolofara min bɛ commune 4 kɔnɔna la ni o ye section 4 ye ni a comité bɛ bɛn comité 10 ani 3 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma Faruku fana ye tableau d'honneur ka o di olu ma hali sisan nisɔndiya ani waliɲuman dɔn kama ka sabu kɛ kaburudo fɛn o fɛn nettoyera k'a daminɛ sigida gale fo sigida 6nan ka taa Kati ka tila ka na Sabalibugu kaburudo la olu de ka baara labɛn ɲara ka tɛmɛ tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kan cogo min ka se ka nin nisɔndiya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun salo Hikmadini Islamiya dajuru samaba ani guide spirituel Elia Shekuma a fɛnɛ ye tableau sɔrɔ ka bɔ Madame Jara Aishata Kone ale ka kalanbulon maaw yɔrɔ la Bamako sigida 3nan kɔnɔna la Kulubakaw fɛ yen o fɛnɛ kun ti dɔgɛrɛ ye bonyamasegi ani waliɲuman dɔn ka ɲɛsin ni musokɔrɔba sanuman ma ani daliba ma cogo min ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun cɛ sa Faruku ye kuma ta ka foli kɛ ka ɲɛsin bɛɛ ma o kɔfɛ ka dugawu kolo gɛlɛnw kɛ ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da ɲa ye alhamdulillah an b'a deli ala fɛ hali sisan belebele in ala ka an ɲɛmɛ ala sɔnna ni ka don dibaro bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ kiraw ni nabiɲumanw tiɲɛ taba Seydina Shekuma Seydou Kulibali Faruku kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka di ale de ma misiri belebele in kɔnɔ maba caman tun bɔra fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan jamanaw ma minnu bɛɛ lajɛlen ni ziyara baara bɛɛ lajɛlen latɛmɛ Hikmadini Islamiya fɛ Bamako
muna an bɛɛ bi se a bonya ni a hɔrɔmaw sɔrɔ ala sɔnna belebele yɛrɛ kɔrɔfɔw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ka di an ma waati min na a kɔni ye bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin ikumadin silamɛya jɛden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan u ka wulikajɔ ani u ka farifoniw na munna ka se ka nin baara belebele ninnu sigi sen kan ziyara BAOUMOU KONE 1442 kɔnɔna na a baaraw bi se kɛ i n'a fɔ ala b'a fɛ cogoya minnu na ala sɔnna belebele kɔni ye o bonyamasegin foliw kɛ hali sisan an ye o kɔrɔfɔ dɔw fara ɲɔgɔn kan belebele yɛrɛ ka laseliw la an ka jɛ ka an ɲɛma da o dɔw fɛ. Nin baara in ka minɛ depuis waati jan an balimaw y'a fɔ cogo min na ko depuis le 9 janvier a daminɛna fo ka n'a bila le 31 na bi baara ninnu bi sen na fɛn camanba kɛra a kɔnɔ min gɛlɛngɛlen bɛ ye bonya ye mɔrɔta ye wasa ye ka ɲɛsin silamɛya tiɲɛ ma mɔrɔ o la k'a minɛ baara in daminɛ na ka n'a bila nin sɛbɛn in na fɛn o fɛn kɛra a kɔnɔ maa o maa ye cɛsiri kɛ a la ala y'a ye o wasara saraba ye yarabi ala ka nin ko wasa di an bɛɛ lajɛlen ala ka nin ko bonya di an bɛɛ ma ala ka nin ko dugawu jaabi kɛ an bɛɛ ye ala k'o kɛ ala ya bonya kama kɛra cɛsiraba kama sɔnna ala la sɔnni o la an bɛ an ka perezidantiw gɛrɛgɛrɛ ni foli ba Aminata Jallo ba Natɛnɛ Sabari ni Bama Mutubiya nin ko in na olu ka biro maa bɛɛ lajɛlen ani an balaka bɛɛ u ye ko k'a la ala de bɛ se k'a sara ala k'a n'u sara alijɛnɛ la kɛra cɛsiraba kama sɔnna ala la sɔnni an bɛ an ka tobilikɛlaw fo mɔro a bɛ tile caman bɔ olu yɛrɛ ka daw bɛ jigin dɔ bɛ jigin dɔ bɛ yɛlɛ dɔ bɛ jigin dɔ bɛ yɛlɛ o foyi t'a la fo ala kama ka se ka ziyara jama bisimila o la an bɛ tobilikɛlaw fo min ye min kɛ ala y'a ye o wasara saraba ye ala k'a sara n'aw ye alijɛnɛ na ala k'o kɛ kira bonya kama sɔnna ala la sɔnni o la an bɛ hakɛyiw fo n'o ye an ka maa bisimilalaw ye o yɔrɔ in ni waati koro tɛ a ka kan anw ka jɔ o kan kosɛbɛ mɔro bonyatigiw de bɛ bonya dɔn walahi n'a fɔra maa ba o ye maa bonyala de o ti maa dɔgɔya an ye min ɲini kanuɲɔgɔn bɛɛ fɛ a ye mɔgɔw bonye a ye mɔgɔw bonye a ye mɔgɔw bonye a ye muɲu a ka sabali bɛɛ kɔrɔ a ka bɛɛ jɔyɔrɔ dɔn a ka bɛɛ ka a ka segin a ma an ye nin gɛlɛya sigiyɔrɔ ni jɔyɔrɔ bɛɛ la maa o maa n'o yera anw cɛla k'o ye maa dɔgɔya ka si damakari maa la bilahi o b'a yɛrɛ de kɔ o tɛ si marisi ni kulɛri kɔnɔ muru an ye kalan ni dingɛ kɛ min na o de ye maa bonye majigi ani sabali bɛɛ kɔrɔ an ye jama bila o sira de kan o la ni min ye dɔwɛrɛ kɛ ni min t'o ye o y'a yɛrɛ ka sira minɛ o ye o tɛ faruku ka sira ye o tɛ kira ka sira ye wa o tɛ ala yɛrɛ ka sira jira ye o la an ka maa kunbɛnnaw ni maa bisimilalaw a k'i wa cɛ n'a muso a denmisɛnnin n'a maakɔrɔba an b'u fo k'u barikada u ka yɛrɛ ci ka cogo ɲuman na o la ko an bɛ kuma kuntala surunya commission d'organisation baaraw ɲɛna an wasara n'a ye nka san nataw la n'a bɛ kɛ sa an b'a ɲini kanudi an ka don dɔ kɛrɛnkɛrɛn o kama k'o ni don tɔ bɛɛ bɔ ɲɔgɔn na o b'a sɔrɔ ale ko ka ca dɔɔni n'a fɔra nin ni dugu kala ka fara ɲɔgɔn kan mura a tɛ se ka kɛ o ma a ka nin kɛ kalani wala da ye ni ziyara BAOUMOU KONE bɛ kɛ waati o waati nin baara min bɛ a kɔnɔ a k'a bila a dama don na min ni foyi ti fara ɲɔgɔn kan o de b'a to a bɛ ɲɛ o de b'a to an mago bɛ basigi min na o bɛ sabati o la o de ye na nin baara fila de tun bɛ yen ka ne bonya ninnu lase a tigiw ma o kɔfɛ ka sɔrɔ ka dugawu kuncɛ kɛ yɔrɔ baara kɔni a sigi kɔrɔ gɛlɛya nka n'a kɛra cogo min na ala fɛ an b'a dɔn o de ye hɛrɛ ye hali n'a y'a sɔrɔ an b'a fɛ cogo wɛrɛ la min tɛ nin ye mɛ ni ala y'a kɛ tan o de ka ɲi muru bonya minnu dira sisan an ba minnu taw bɔra ka di ni tableau dir'u ma n'o ye BAOUMOU
Sababugu anaka mɔgɔ ye kabakoba bɛ musokɔrɔba ninnu na u maa wolonwula de don a jira n'an cogo bɛ na olu de kɛlen don k'u bolo bɔ fi sabili la munna a bɛ san caman bɔ u bɛ baara in na kaburi olu de jamulen don a la su ni tile u bɛ kɛ k'a fura hali sisan n'i taara so dɔ kaburu dɔ la hali ni maa ma f'i ye i b'a dɔn i yɛrɛ ma ko yan de ye bamu fana kaburu ye kaburu t'o cɛ la a saniya fɛ a jɛya fɛ ani janto min kɛlen don a la maa caman bɛ kɛ k'i seko kɛ nka n'u de bolo bɔlen don san kalo 12 Moro bɛ baara in na o la ni foto in kɛra Faruku yɛrɛ de fɛ k'a di u ma Moro foto dilannaw y'a dilan ka Faruku bila fankelen fɛ ka bamu fana bila fankelen fɛ ka sɔrɔ kɛ a bɛ di min ma k'o ja bila o camancɛ la ka Faruku ka du kɛ kɔfɛla o kumana o k'a dɔn ni hɔrɔnma fɛn o fɛn yera Faruku la hɔrɔnma fɛn o fɛn yera musokɔrɔba in na o k'a dɔn k'olu yɛrɛ b'a camancɛ la diɲɛ kɔnɔ yan fo an jo don setigi Ala ɲɛfɛ an y'a ɲini Ala fɛ yarabi u bɛ cɛsiri min na Ala k'a kan n'u ye alijinɛ sɔrɔ yarabi Ala ka baara in sara an n'u ye alijinɛ Ala ka barika don u bɔnnaw la Ala k'u ka laɲiniw sabati u bɛ min fɛ hɛrɛ la Ala k'a bɛɛ t'u ma u bɛ siran min ɲɛ tɔɔrɔ la Ala ka Alaya don n'a cɛ Ala k'u ka Alaya bonya kama kira cɛ tɔɔrɔma kama sɔla ala rasul wasallim alhamdulillah rabbil alamin amadi ala fe belebele ala ka anyeme ala ziara bom kone 1442 a kunfurila herela a kodo jabi ala ka kɛ an kelenkele bɛɛ lajɛlen ye jamana kɔnɔna kunnafoniw na fɛn min ye an ka faranjala fanga jamanakuntigi dankan ye ni o ye colonel Asimi Goita ale fana ye senabila kɛ ka taa Mopti ale yɛrɛmarabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnyala Bolikesi ani Munduru ka taa a ɲɛda ye kɛlɛcɛw kan ka se u lafasa ani ka faranjala fanga jamanakuntigi Mbandaw ale ka folikan kɛrɛnkɛrɛnlen ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se gouvernement cakɛla kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma ala sɔnna a tilalen kɔfɛ Bolikesi ani Munduru ani o kɛlɛcɛw ka o kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ sa ministre a segila ka na Mopti yɛrɛ ale dugu kɔnɔna na yen yɔrɔ la ani Mopti marabolo ɲɛmɔgɔw sigila ka kuma kalafili min ni u bɛ ka labɛn an ka jamana kɔnɔna na fɛn min ye marabolo bɛɛ lajɛlen ta bɛ se kɛ basigi ani hakililatigɛ kɔnɔna na cogo min na lakana bada bɛ se sabati cogo min na o kumaw fana fɔra yen nɔ an ka jɛ ka an ɲɛma da o kumabaw fana fɛ. Faranjila fanga jamanakuntigi dankan colonel Asimi Goita ka taama kunfɔlɔw baaraw la tɛmɛna Bolikesi ani Munduru kɔw fɛ nɔ yen yɔrɔ min ni nin waati laban ninnu na bamanji wale tigilamaw ye bamanji wale dɔ kɛ ka ɲɛsin ye kɛlɛcɛw ma ani a kɛra sababu fana ye n'an ka lakana tigilamaw fana ye dankariba kɛ o la min baaraw la tɛmɛna janvier kalo tile 24 ka taa se a tile 25 ma o de la colonel Asimi Goita fana nana bonyamasegi foli kɛ kɛlɛcɛw la yen nɔ tuma min na ni kunnafonidilaw y'a yɛrɛ fana ɲininka colonel Asimi Goita faranjala fanga jamanakuntigi dankan a ko ale nana foli kɛ jamanakuntigi yɛrɛ tɔgɔ la ni o ye Mbandaw ye ka taa se a ka gouvernement cakɛla kelen-kelen bɛɛ ma ka na kɛlɛcɛ ninnu fo u ka wulikajɔ ni u ka cɛsiri ani u ka yɛrɛdi la faso kumabɔli la i jango wolomasiri taba minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na Bolikesi ani Munduru ko u kɛmɛ ka u yɛrɛ bɛɛ di walasa laɲini min kɛlen don u fɛ faso kumabɔli o baaraw ka se sabati n'a ma ɲɛ ko maa y'a yɛrɛ di i ka kan ka lafasa ka a fo walasa a ka cɛsiri sɔrɔ ka taa fɛ wa ko ni ala sɔnna ni baara in bɛna fara u ka caw kan taalen ɲɛfɛ maa o maa ni e de ye wulikajɔba kɛ faso kumabɔli la bin kɛra faso kan waati min na e na waleɲuman dɔn jamana faamaw fɛ ni waleɲuman dɔn ko kɛrɛnkɛrɛnlenw kɛli ye i ye o ti Bolikesi ni Munduru dama ye i mana ye fan o fan fɛ faso kumabɔli la wa ale nalen filɛ ɲɛ da kɛlɛcɛw kan nin ye Bolikesi ani Munduru ale ye nisɔndiyaba sɔrɔ bawo ale ɲɛ b'a la hali sisan u kɛmɛ ka u yɛrɛ bɛɛ di wa u labɛnnen don juguw guni kama gɛlɛya n'u ta bɛɛ o baaraw la tɛmɛlen kɔfɛ taama in jɔyɔrɔ 2nan nana tɛmɛ Mopti yɛrɛ dugu kɔnɔna na yen yɔrɔ la ani yen faamaw ye ɲɔgɔn ye yɛrɛmarakafo faamaw ka taa se faso foroba cakɛyɔrɔ fɛn fɛn bɛ Mopti ani ka taa se o cakɛlaw ma ka hakilina falenfalenw kɛ fɛɛlɛ kuraw sigili la sen kan lakanako bunako kan munna kalafili min ni o bɛ ka na kɛ marabolo bɛɛ bɛ se a kɛ bonya ni karama kɔnɔ ani hakililatigɛ kɔnɔ cogo min colonel major
Abbas Dambele ale min ye Mopti marabolo ɲɛmaaba ye a y'a jira k'a fɔ ko fɛɛlɛ minnu ni olu sigila sen kan kalafili nataw labɛnni kama Mopti marabolo kɔnɔna na ko ɲɛtaga caaman sɔrɔla o ko bunako kan wa maa minnu ye hakilinaw di ko u bɛɛ sɛbɛnna u bɛɛ lajɛlen bɛna fara ɲɔgɔn kan ka u labɛn k'u kɛ gafeba kelen ye kalafili latɛmɛko ɲuman kama wa kabini sisan ko jigisigiba be yen wolomasiri tabaw ka labɛnw sabatilen don wa kalafili waati wolomasiri taba fɛn fɛn ka taa yɔrɔ fɛn fɛn na kalafili a kow lakanali kama olu ka o baaraw bɛɛ banna k'aw hakili lajigi kolonɛli Asimi Goyita sani a ka bɔ Mopti dugu kɔnɔna na a taara sen jɔ a diinɛ ɲɛmaaw ni a laadala dugutigiw bɛɛ la a yɔrɔ kelen o kelen na u bɛɛ ye dugawu kɛ faranjɛla fanga latɛmɛ ko ɲuman na ko hɔrɔn minɛ juru ye a dalakan ye Seydina Cheick Seydou Kulubali Faruku ale ni bi a ka layiru talenw dafɛ munna u bɛ se dafa cogo min na a ye tɛnɛ don kalan fana laadaya tɛnɛ o tɛnɛ silamɛya duba kɔnɔ min ni dɔwdenw bɛ kɛ ka Ala wele ka Ala fo ka Ala barikada ko kura ni Mamadu Misafa ale ka nali ye ka bɛn o don ɲɔgɔnko dɔ ma Ala sɔnna kunu tɛnɛ min ni o bɛnna silamɛya kalo 6nan tile 18 ma san 1442 kira ka hijira san jati la Fevrier kalo tile gale yɛrɛ o layiri fana dafala silamɛya duba kɔnɔ maaba caman tun bɔra Bamakɔ ni alamunu bɛɛ lajɛlen fana na munna ka se kana ni do kalan kɛnɛ in seereya a bonya ni a hɔrɔnmaw kosɔn kumana ni belebele yɛrɛ Seydina Cheick Seydou Kulubali Faruku a yɛrɛ jiginna kana seli ni silamɛw ye safo seliw la sa fɛn min ye do kologɛlɛnw ye a ye o do an faso Mali ni silamɛ jamana kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye fo ka taa se Ala bi se a ka daw yɛlɛ silamɛ cɛman ni muso denmisɛn ani mabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye cogo min na diinɛ dɛmɛni se u bɛ se di silamɛya dɛmɛba bɛɛ ma cogo min na kasakan ikumadin silamɛya jɛba in Ala sɔnna o baro fana bɛɛ lajɛlen latɛmɛna bonya ani karama kɔnɔ o juma sina yugo fana tun bɛ ka o jaw ta ani min nana ka bɔ yen silamɛya duba kɔnɔ aw ni ne bɛɛ lajɛlen ka kɛ ɲɛmadaba ye o fana fɛ kankelentigiya ni hɔrɔnya bɛ layiru dafa de ɲini gɛlɛya bɛɛ kan Seydina Cheick Seydou Kulubali Faruku belebele min ni ale janbe a ka fɔta bɛɛ la wa a ka layiru kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka bon a bolo ani b'a ka layiru dafali dafɛ a ye tɛnɛ don kalan laadaya silamɛya duba kɔnɔ Bakɔjikɔrɔ ni hɛrɛma kɔnɔ nɛrɛkɔrɔ nin ye a san caman ye tɛnɛ fajiri mana jigi ani kalandenw bɛ taa musokɔrɔba sɔnɔma in kaburu la Sabalibugu ka taa duwawudenw kɛ yen nɔ ka sigi ka na orodenw daminɛ tɛnɛ tile kururu kɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o duwawu bɛɛ lajɛlen bɛ taa kuncɛ k'a daminɛ fitiri seliw la fo ka taa se safo seliw banni ma baara in sigi furadama fo ka na se bi ma tɛnɛ o tɛnɛ dɔ bɛ fara a bonya n'a yanga kan ka taa fɛ Ala sɔnna kunu tɛnɛ silamɛya kalo 6nan tile 18 san 1442 kira ka hijira san jati la o min fana bɛnna Fevrier kalo tile fɔlɔ ma san 2021 layiri in dafara maa caman tun bɔra fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ kana nin kɛnɛ in ɲɛnamaya a bonya ni a hɔrɔnmaw kosɔn hakililajigi bolo ma kɛnɛ in bɛɛ lajɛlen sigi kun ye Ala fo ni Ala barikada ye ni Mamadu Musafa ka nali ye ka bɛn ni don in ɲɔgɔnko dɔ ma Ala sɔnna belebele yɛrɛ jigilen kɔfɛ safo seliw bannen a n'a tiɲɛ tabaw kɛlen kɔfɛ ka duwawu kologɛlɛnw don silamɛ bɛɛ ye belebele y'i sigi kira sigiyɔrɔ la sigiyɔrɔ barikama ni sigiyɔrɔ wasalen dɔgɔkun ladilikan k'o di Ala ka jɔnw ma o la su in na an bɛ kundala surunyali kɛ ni ladilikan min ye k'o di a ma o de ye ntɛnɛndɛmɛni ye an ye min fɔ a ye an bɛ o tɔ dafa de di aw ma n'o ye daranɛ kɔlɔsili ye madenw sinbo fɛn o fɛn dira Ala fɛ adamaden ma a bɛɛ ye danaya de ye lahara don Ala bɛ taa an bɛɛ ɲininka sinbo in kelen kelen bɛɛ kungo la i sen fila ye sinbo dɔ ye lahara don i tɛ alijinɛ sɔrɔ f'i ka ɲininka i ye min k'i sen fila in na i y'a ta ka dako hakɛ min kɛ i y'o kɛ kun min kama i y'o kɛ ka yɔrɔ min magwɛ i y'o kɛ laɲini min kama billahi lezi la ilaha illa huwa i ti don alijinɛ kɔnɔ abada fo Ala k'i ɲininka i sen ta ka dako hakɛ la a n'a kun na n'i kɛ laɲini ta ka dako hakɛ in na o cogo kelen don bolo fila in ye danaya de Ala y'a d'i ma lahara don i ti siratu tigɛ abada i ye fɛn o fɛn kɛ n'i bolo ye f'i ka taa bɛɛ fɔ Ala ye kelen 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 madenw kulo ye danaya de ye Ala y'a d'i ma lahara don i ti siratu tigɛ abada i ye kuma o kuma lamɛn ni kulo in ye
billahi ibita be fo ala kilingile mado nye dana ya de ye la hara do iti siratu tige fo ala ki jo ki nyininga ye fo vevle ni nye ya fle kada munga abi benwa ati benwa fo ala ki nyininga nye ka yele una wode ko fe no nye na alijina be mado ali dusku ye fe munu miri billahi la haraita siratu tige fi kan nyingala iye fe mi miri dama ka miri doro ibi nyingala la hara do sit gala nyefe bado kumate ne mi mfo nya fo ya jando dara nena ne ngoga bu ko jugu wallahi manyuma besrana daranye nenye ala jombe sirana daranenye hale ala ka kirau usirana neka mashibanye madu ne mai ala kangi sha toroma amin ya rabbi ala kangi sha toroma amin ala ko ke kira bonye kama amin sallallahu rasuli ode la kodo na ubena ka no ya arifu ye mun ya ala batu fuka hakika ye wala bato yere na sigira ka ka bakilinyi kema konondoni bi konondoni konondo ko bebi dade de kono kema konondoni bi konondoni konondo bakile la ko bebi dade de kono karama fam ulambadum aya jando daranena neka mashiba bilibili do ma korofoi mimbo la nyedo fa esiki temenena aga mashiba bilibili doye galondige mimbo la nyedo fa yo la siki temenena mbadeu neka mashiba doye shere jugu shere ya deye obeba fo dega susu kulungala ya dega susu kulungala inu jeledo nga fendi kono maka galotige kafe kenjere ika foko chiedo mana ka fara kalondigala ka shereya ka fa ka kaloye chie yore me kalondigede nga ka juguni galondigala yere danga mimbe ka obonyongo te hadi galondigala ka tarama famia badum femi meki nyana ninyi ngara la fondado iye femi ndo ninyi ngara la achiefo hal ni bi faka ige here bodela madu shere jugu shere ko bay wallahi ma makara shere jugu shere je kono ya lahara hala ya fakadi shaytane ma katame eka belebele ka nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ maa caman ikumadin silamɛya jɛdenw na u tun nana bonyamasegin foliw la ka belebele in koɲuman dɔn a ye diinɛ laseli kɛnɛ minnu sigi u ka sigidaw la nin droit farancɛ in kɔnɔna na fo ka taa se ikumadin silamɛya muso denmisɛnninw fana ka bureau international ma minnu fana tun ye tɛnɛ in kɛrɛnkɛrɛn kosɛbɛ dugawu ɲini bolo ma munna u ka anniversaire min bɛna kɛ février kalo tile 13 natɔ sɛbɛnni ngɔrɔn duranci kɛnɛba kan 9e arrondissement kɔfɛ a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la cogo min belebele n'a tiɲɛ tabaw ka sɔrɔ ka dugawu labanw kɛ ka tɛnɛ dugawu kalan in kuncɛ. ayiwa alhamdulilayi rabbil alamin an b'a deli ala fɛ belebele ala ka an ɲɛ mɛn ala ka aw ladɔnniya k'a fɔ ni tɛnɛ dugawu kalan in wulilen kɔfɛ wajulu kɛnɛ belebele o sigila quartier mali la ka kɛɲɛ ni lako ye sa belebele yɛrɛ ma se ka kɛnɛ sɔrɔ nka a ka golokansigi mohamed sekumar ale ye kɛnɛ sɔrɔ ni ala sɔnna sini kunnafoniyaw kɛnɛ kan an bɛna o jaw yira aw la ni de bɛ kɛ sababu ye an bɛ mali kɔ kan kunnafoniyaw lasɔrɔ o juma sinayogo ye ja minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni bi ye olu de filɛ.
Italy jamana ɲɛma Sergio Mattarella a ye a ɲini tile 4 ɲɔgɔnna kɔnɔna la gouvernement kura o ka se ka sigi Italy ale jamana kɔni kɔnɔna la cogoya min na. A ye o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni di maa min ma o ye Roberto Fico ye, ale min ye Chambre des députés o maa ɲɛma ye nin waati in na. Ale ka se ka sigi ka fɔ baw boloda sani tarata nata cɛ Italy ale jamana kɔnɔna la. Giuseppe Conte ale min tun ye minisiri ɲɛmaa ye ale ye baara bila tarata tɛmɛnen a sabu kɛ ani maa minnu tun farala ɲɔgɔn kan wasadenbulon kɔnɔna la cogo min ka se ka jamana baaraw kɛ Matteo Renzi ani olu kɔni ka jɛ o kɔni fara la. Minisiri Giuseppe Conte hali n'a ma ɲa k'a fɔ a ye baara bila a bolo bi baaraw la ka sabu kɛ fo ka taa fɔ ko minisiri ɲɛmaa kura nara jamana ti se to o bolo o kɔni kan nka a kɔni t'a la ka gafe foyi bolo nɔ bila cafin a bala ka o de kɛ Italy ale jamana kɔnɔna la bi. Giuseppe Conte ka baara bila in kɛra sababu ye politiki ko binankun kan ka gɛlɛya belebele ka o lase Italy ale jamana ma. Italy jamana ɲɛma ni o ye Sergio Mattarella ye a y'a yira k'a fɔ maa minnu kɛra sababu ye ka Giuseppe Conte ka gouvernement jaso ka bɔ yen o maa kelen ninnu olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na ka sigiyɔrɔba sɔrɔ wasadenbulon kɔnɔna la o gouvernement kura o ka se ka sigi jɔnɛ a kɔni bi o kofɔ. Juma tɛmɛnen wulada la fan fɛ fɛlɛtɔn mouvement 5 étoiles ka taa se hali bi olu minnu tun b'a la ka Giuseppe Conte jukɔrɔma dondo olu kɔni y'a yira k'a fɔ u labɛnnen don ka sigi k'a fɔ kɛ ni Matteo Renzi ye ale min fana tun ye Giuseppe Conte ka coalition maa ye waati tɛmɛnen olu la. Russie jamana kɔnɔna la ba polisilakaw kɔni ye wulikajɔ bonya kosɛbɛ dugu caman bɛ u ye minnu datugu ka sabu kɛ nisɔgoya taamakɛlaw olu ɲɛsiranya ye. Nisɔgoya taamakɛla minnu ka laɲini ti dɔgɛrɛ ye fanga sɛnɛmatɔ maaba min bɛ Alexei Navalny a bɛ se bila cogo min na n'a ma ɲa k'a fɔ ni maa kofɔlen kɔni minɛra o ka sabu kɛ fɛn minnu ye olu tɛ ko jɔnjɔnw ye. Jɛkulu min bɛ n'an ko a ma OVD Info ni u ka baaraw ɲɛsin bɛ nisɔgoya taamaw walima taamaw bɛɛ lajɛlen kɔni kɔlɔsili ma olu y'a yira k'a fɔ dugu 50 kɔnɔna la maa min minɛra a bi se maa 1000 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sibiri ani Extrême Orient olu kɔnɔna la. Nisɔgoya taamakɛla minnu kɔni filɛ nin ye u ka laɲini ye fɛn kelen dɔrɔn ye Alexei Navalny ale bi se bila cogoya min na o cogo kelen fɛnɛ don Moscou ni o ye Russie ale yɛrɛ faaba ye ani Saint-Pétersbourg ba polisilakaw ani garde nationale maaw u ye wulikajɔ kɔni bonya kosɛbɛ nisɔgoya taamakɛlaw ɲɛ wa Alexei Navalny yɛrɛ a y'i to kaso la ka se hali sisan k'a yira maaw la k'a fɔ u kana siran a ye wele bila Russie jamanadenw ma nisɔgoya taama la tuguni min kan ka kɛ alamusa nata. Alexei Navalny ni jugu b'a la bi ani ni sina b'a la dugukolo sanfɛ o ye Russie jamana ɲɛma Vladimir Putin ale ye. Vladimir Putin a jalakilen don fana Alexei Navalny fɛ k'a fɔ so caman bi a bolo mer Noire ale sanfɛ min musaka bi taa jɔ euro ale miliyɔn 100 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la. Nka Vladimir Putin ale ye nin kɔrɔfɔ in kɔni nkalontigiya. Waritigiba min bɛ ni a tɔgɔ Arkady Rotenberg ale ni Vladimir Putin cɛ ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ ale kɔni y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ale ta ye so kofɔlen ninnu ye. Alexei Navalny a b'a la ka so minnu kɔni kuma fɔ. Alexei Navalny si bɛ san 44 na bi fade min bɛ a la o ye Vladimir Putin ye. A ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ yuruguyurugu kɛlɛli ma Russie ani diɲɛ kuru kara o kɔnɔna la. Bana min bɛ yen n'an k'a ma ko ver de Guinée ni a bɛ sɔrɔ fɛn min ye baganw fɛ ani jinɔgɔ mini fɛ a yirala k'a fɔ ni bana kofɔlen kɔni bɛ ɲini ka ban diɲɛ kɔnɔna la nin waati in na. Bana min kɔni filɛ nin ye ver de Guinée bana n'i y'a ta k'a lajɛ a bi sɔrɔ tɔrɔnkɔ dɔ de fɛ min ni a mɛtiri bɛ taa jɔ mɛtiri 1 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko o la a bi don buna adamaden fari o de la. N'i y'a ta k'a lajɛ san 2020 kɔnɔna la a yirala k'a fɔ min
yera o bi taa se maa 20 ani maa 7 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma jamana 6 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kɔnɔna la farafina ale tilebiyanfɛn jamanaw olu la min ni o kɔni b'a yira k'a fɔ dadi b'a la ka kɛ bana la cakɛbonda min be États-Unis jamana kɔnɔna la ni an k'a ma ko centre Carter o maa nunu min ka baaraw ɲɛsin be Vert de Guinée bana jɔsili ma ka bɔ dugukolo sanfɛ olu y'a yira k'a fɔ kɛmɛ sarala 80 o bɛɛ lajɛlen de kɛra baara la ni waati kofɔlen kɔni na ka kɛɲɛkɛni jateden fɔlɔw ye fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ Chadi jamana 12 yera ye san 2020 kɔnɔna la Angola, Cameroun, Mali ani Sudan du Sud olu bɛɛ lajɛlen kɔni ta ye kelen ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kɔni ye maa min bɛ ji nɔgɔlen min ni bana kofɔlen bi se i sɔrɔ Vert de Guinée ye bana min ni a bi maa kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw olu fana kɔni minɛ hali n'a y'a sɔrɔ caman kɔni kɛra bana ra centre Carter maaw kɔni y'a lase k'a fɔ u ka baaraw kɔni bi senna kɛmɛ sarala 95 cogoya min na ka se ka bana kofɔlen jɔsi ka bɔ dugukolo sanfɛ Vert de Guinée bana ni bana caman ti kelen ye hali n'a y'a sɔrɔ fura walima vaccin n'o ye boloci ye o bi bana caman jɔsi Vert de Guinée ale kɔni be se ka kɛlɛ de ni ji ɲuman o be min cakɛbonda centre Carter maaw y'a yira k'a fɔ ni bana jɔsilen kɔfɛ ka bɔ dugukolo sanfɛ u bena u ka baara ɲɛsin kalan jateminɛ sa k'a ye n'a y'a sɔrɔ ji ɲuman o b'a la ka min maaw fɛ sifinaka caman fana kɔni bɔra ka nisɔgoya taama kɛ samedi tɛmɛnen Tunisie ale jamana o kɔni kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna u ka faaba Tunisa maa kofɔlenw ka ɲinifɛn ti dɔgɛrɛ ye ba polisilakaw b'a la ka binni min kɛ maaw kan ka o jɔ ani maa minnu minɛra nisɔgoya taamakɛlaw la ka olu bɛɛ lajɛlen bila don tɛmɛnenw olu kɔni na o kɔni ye faaba kare belebele dɔ minɛ laɲini tun ti dɔgɛrɛ ye ka se ka taa u jɔ fo minisiriso ɲɛkun kilenna minisiriso min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna ka o kɔni lakana o kɔni ma nka fɛn min ye ba finitigilakaw kɔni ye olu ka wulikajɔ bonyara kosɛbɛ o ye siraw bɛɛ lajɛlen kɔni datugu cogoya min na u kana se ka minisiri ka yɔrɔ ka o kɔni sɔrɔ nisɔgoya taamakɛla nunu baaraw daminɛra ni min ye o de ye yuruku min ni gouvernement b'a la ka o kɛ ka o bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ ani bita ye min ye sa o de ye maa minnu minɛlen don ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni bila ka maaw hakili lajigi k'a fɔ ni nisɔgoya taama nunu bɛɛ lajɛlen kɔni daminɛra janvier kalo ale camancɛw la wa bɛɛ tun bɛ kɛ sufɛyanfanw olu kɔni fɛ nka an bi waati min na i ko bi siga foyi kɔni tɛ min na sifinakaw dusu kasilen don kosɛbɛ u ka jamana faamaw olu kɔni kɔrɔ u ka ɲinifɛn belebeleba dɔ ye fɛn minnu ye o de ye fanga ka baara kɛ tiɲɛ kan yuruku ka kɛlɛ ka bɔ yen wa hali sisan baarantanya min ni o ɲɔ yɛlɛlen don ani fantanya jugu caman bi se bɔ u la cogoya min na juru kun a gɛlɛyara fɛn min ye Chinois jamana ani Royaume-Uni jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛɲɛ kɛ ni Royaume-Uni ale ka sariya kura dɔ tali ye ka ɲɛsin Chine marabolo Hong Kong ale dugudenw olu kɔni ma Hong Kong tun ye yɔrɔ min ni a tun bɛ Royaume-Uni ale ka mara kɔnɔna la nka san 1997 Royaume-Uni ale Hong Kong marabolo ta k'a di fɛn min ye Chinois jamana o ma o de kama ni ye Hong Kong yɛrɛ ta k'a lajɛ a bi f'a ma ko a ka indépendance dɔɔni bi a yɛrɛ bolo min ni a bi se ka sariya dɔw ta k'a sɔrɔ Chinois jamana ma bɔ olu dɔw kalama an bi waati min na i ko sisan Hong Kong jamana denw u caman kɔni bi se ka taa Royaume-Uni ale kɔnɔna la ka sabu kɛ ni passeport dɔ ye passeport min ni waati min na Hong Kong tun bɛ Londres ka mara kɔnɔna la o y'a sɔrɔ o passeport bi baara kɛ hali n'a y'a sɔrɔ passeport in kun tɛna baara kɛ Royaume-Uni kɔni y'a lase k'a fɔ passeport britannique d'outre-mer n'an k'a ma ko BNO o passeport fɔlen min filɛ nin ye o kɔni bi se ka maaw ladon Royaume-Uni ale jamana o kɔni kɔnɔna la wa n'i nara san 5 i bɛ se ka Royaume-Uni jamanadenya sɛbɛn ka o sɔrɔ i bɛ se ka kɛ Royaume-Uni ale den ye ani san 5 cɛ Royaume-Uni kɔni y'a lase k'a fɔ Hong Kong ka den maa 300 ani maa 22 olu bɛɛ lajɛlen bisimila yɔrɔ dilannen don olu fɛ yen nin ko mɛnnen Chinois jamana fɛ sa u ye jalakili ta k'a ɲɛsin
Royaume-Uni ma k'a fɔ fɔlɔ colonisation hakilinaw ko o de bɛ Royaume-Uni jamana la o dun ye fɛn min ni o kɔni t'i bɛn wa u y'a yira k'a fɔ passeport beno min filɛ nin ye ni olu tun b'a la k'a lakodɔn u ka jamana kɔnɔna la olu tɛna a lakodɔn bilen wa Pékin a n'a ka fɛɛrɛw kɔni bi ɲɔgɔn na passeport beno ale kɔni tɛna lakodɔn nka a kɔni bɛ se ka maaw bɔ Hong Kong ka taa ni u ye Royaume-Uni ale jamana kɔnɔna la nin bɛɛ lajɛlen Royaume-Uni y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye u ye nin sariya in ta Hong Kong jamanadenw tɔɔrɔlen don bi kosɛbɛ Chinois jamana fɛ. Ayiwa hɔrɔnya jabarani suwantiba cɛ ni muso denmisɛn ani mabakɔrɔ foli bi kurakuraya ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw ka kulomajɔ ko cɛɲin na ni de bi dansigi kɛ anw ka bi tarata don bamanankan kunnafoni na an tilenna silamɛya kalo 6 tile 19 na san 1442 kira ka hijira san jati la Fevrier kalo tile 2 san 2021 kibaru minnu bɛ an na olu da aw kulo kan ni Ala sɔnna ma sa fɛn min ye ikumadin silamɛya kɔnɔna na kulu min bɛ yen nɔ ni olu fana ka baara ɲɛsinnen don bilasirali ni kalanw ma ni u ye alimursiduna mɔgɔw ye sa u fana ko k'u bɛ wele da kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni Ala ye juma yira an na silamɛya kalo 6 tile 22 san 1442 kira ka hijira san jati la o min fana bɛ bɛn Fevrier kalo tile 5 ma san 2021 u bɛna kɛnɛ belebele sigi quartier Mali la o kɛnɛbani kan ni Ala sɔnna kabini nɛgɛ kanɲɛ 16 baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna daminɛ ni discours diw ni darsu diw o ni nisɔndiya fɛn caman ye sufɛ sa wajulu kɛnɛ bi tila ka sigi ko kura ni Ala ma basi kɛ kiraw ni nabi ɲuman cɛn ta ba Seydina Cheikh Umar Seydou Kulibali Farigo ale bi ye sufɛ wajulu kɛnɛ kan ka baaraw bɛɛ lajɛlen dalakoro ni a ka don kologɛlɛnw ye o kɛnɛ mana wuli sa ni Ala sɔnna sibiri natɔ Fevrier kalo tile 6 o min fana bi bɛn silamɛya kalo 6 na tile 23 ma san 1442 kira ka hijira san jati la fɛn min ye zikiri Cheikh Tidiane ni o ye Farigo ka Cheikh Tidiane ye sa ka bɔ paraji kɔrɔnikaw fɛ yen ale fana kɛmɛ ka concert su belebele labɛn ni Ala sɔnna Sabalibugu centre togola la min ni a baaraw fana bɛɛ lajɛlen bɛna latɛmɛ bonya ani karama kɔnɔ o la Ala n'a ka kira kanubaw ka taa se belebele in kanubaw ma an bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka taa centre togola jɔsɔ sibiri don Fevrier kalo tile 6 munna ka se ka Ala n'a ka kira ni belebele in kanu kan dumanw lamɛn cogo min na Ala ka baaraw bɛɛ lajɛlen latɛmɛ an bolo hɛrɛ ani baden kɔnɔ kari silamɛya kalo 6 na tile 24 san 1442 o min fana bɛ bɛn Fevrier kalo tile 7 ma sa tɛnɛsiw kalankɛnɛ o bɛ sigi Bako jikɔrɔni ndolanci kɛnɛba o sanfɛ ni Ala sɔnna fɛn min ye tɛnɛ ye sa silamɛya kalo 6 na tile 25 san 1442 kira ka hijira san jati la o min fana bɛ bɛn Fevrier kalo tile 8 ma san 2021 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ silamɛya duba kɔnɔ ni Ala sɔnna tɛnɛ don o kalan o kɛnɛ kan Ala ka baaraw bɛɛ lajɛlen latɛmɛ an bolo hɛrɛ ani baden kɔnɔ na an tɛmɛna ka bɔ yen Fevrier kalo tile 17 san 2021 ikumadin silamɛya muso denmisɛnninw ka bureau sigili san 14 nisɔndiya baaraw bɛna latɛmɛ Sebeninkɔrɔ kɔrɔ ndolanci kɛnɛba min filɛ nin ye 9e arrondissement o kɔfɛ Ala ka baaraw bɛɛ lajɛlen latɛmɛ an bolo hɛrɛ ani baden kɔnɔ sini ni waati kelen na kunnafoniya wariw bi ɲini ka di aw ma min ni nin si tɛ kelen ye an ka jamana Ala ka kɔlɔsima ka basigi kira bonya ni an karamɔgɔ Farigo lahɔrɔma kosɔn ni Ala sɔnna mi don don kɛ hali sisan Bawumu Kone ani Basidu Kulibali Ala ka hinɛ u ni silamɛ fure bɛɛ lajɛlen na Ala k'u ka Ala ye kosɔn an karamɔgɔ bonya na a hɔrɔmaw kosɔn sɔli Ala rasuli